bi an sigi kun ye i y'a faamuya b'a la Bathily Niang a ye Madu Dunbuya k'a bila ka taa Maroc i y'a faamuya wala furakɛli la an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Burkina Faso Ibrahim Traoré a ye décision ta kunu i y'a faamuya b'a la a ka sɔrɔdasiw ni Ala n'a kira sɔnna o bɛ don Niger kɔnɔ hali a tɛ mɛn an bɛ an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Niger Abdraman Tiani ale fana ye décision ta kunu min ye Faransi ambassade ye visa tɛ di mɔgɔ ma yen tuguni Faransi ambassade baara tɛ kɛ yen tuguni a y'o décision ta kunu ka tila ka ordre di a ka sɔrɔdasiw a ka polisiw ma n'u ye Faransi ambassadeur yɔrɔ o yɔrɔ o ka minɛ o ka taa bila kaso la a tila ka ordre di a ka polisiw ma o ka Faransi ambassadeur i y'a faamuya b'a la k'a ɲini Niger kɔnɔ n'u y'a sɔrɔ u ka minɛ ka taa bila kaso la min ye Niger président kura ye a y'o décision ta kunu an bɛ an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment ça s'appelle Abdoulaye Maïga an ka minisiri i y'a faamuya b'a la a kumana kunu min ye carte biométrique ye i y'a faamuya b'a la baaraba kɛra o la baara caman kɛra o la an bɛna o preuve yira maliyɛn bɛɛ la i y'a faamuya b'a la o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman ka carte biométrique o banna parce que 5 millions carte biométrique o dilanna ka ban pewu 8 millions de kan ka dilan 5 millions o dilanna o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara kan o ma ɲina wa u dalakan fana o bɛ ka batu n'an bɛ taa an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Cameroun président Paul Biya jatigɛ b'a kan bi a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la min ye an ka faamaw fana ye Mali sɔrɔdasiw ni Ala n'a kira sɔnna d'ici le 22 septembre Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka kan fɛn fɛn tun bɛ MINUSMA bolo a bɛɛ lajɛlen bɛna bila Mali sɔrɔdasiw ka bolo kan an bɛ an da don o la ni waati man ta an tɛgɛ ma i y'a faamuya b'a la min ye Jugusago den fila ye Issa Kawujimi ani Buba Sumaworo an b'olu cancan Irisi fana olu ka délégation belebeleba dɔ tun bɛ Mali kɔnɔ kunu o bɛ ka tour du monde de kɛ coopération b'u ni mɔgɔ cɛ Irisi i y'a faamuya b'a la o ka vice ministre i y'a faamuya b'a la ale n'a ka délégation tun bɛ Mali kɔnɔ kunu o bɔra Mali kɔnɔ ka taa Burkina fana n'o bɔra Burkina o bɛ taa Niger coopération b'u ni jamana fɛn fɛn cɛ Irisi i y'a faamuya o ka vice ministre a bɛ tourner la i y'a faamuya la walasa ka coopération b'u ni mɔgɔ cɛ k'a bɛɛ lajɛlen hakili sigi an bɛ an da don o la k'o walawala nin de ye an sigi kunba ye ne balimaw an b'a daminɛ ni Bathily ye Bathily Niang i y'a faamuya b'a la muso ɲumanw ka muso ɲuman Ala ye fɛn bɛɛ di muso in ma ka wari d'a ma ka cɛɲa d'a ma ka jɛya d'a ma ka dusukun jɛya fana d'a ma nafolo fɛn fɛn b'a bolo ani fantanw bɛ ka dun a mɔgɔ sugu ko ka di Ala ye fo k'a dama tɛmɛ a Bathily Niang i y'a faamuya b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw dɛsɛra baara min na diinɛ ɲɛmɔgɔw tun kan ka baara min kɛ silamɛw tun kan ka baara min kɛ o banna ka kɛ Bathily de y'a kɛ Bathily Niang a ye Madu Dunbuya i y'a faamuya b'a la a y'a bila ka taa furakɛ Maroc n'aw b'a kalama Madu Dunbuya tun dalen bɛ bana la a mɛnna Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama mais mɔgɔ si m'a dɛmɛ mɔgɔ si ma hinɛ la Bathily fantanw jigi tugubaga fantanw dɛmɛbaga fantanw ɲɛji cɛbaga Bathily Niang a ye Madu Dunbuya bila ka taa Maroc an bɛ don min na komi bi Madu Dunbuya a bɛ Maroc kɔnɔ a bɛ ka furakɛ an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin Bathily Ala ka si ani kɛnɛya d'i ma Ala k'i mɛn an kɔrɔ ni tuma na fantanw tɛ lafiya a ye wari fɛn fɛn sɔrɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ k'a di fantanw ma Bathily o conseil islamique bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔ baden bɛ yen ni politiki ko don walima ni wari ko don walima ni diɲɛ denya don u da b'o la bla mais nin ye o yɛrɛ balima dɔ de u yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ u yɛrɛ alimami ɲɔgɔn dɔ san joli a bɛ bana la hali ka wuli k'i sigi Madu Dunbuya tun tɛ se k'o kɛ grâce à Bathily Niang a bɛ ka dumuni kɛ bi a bɛ ka wuli ka sigi bi a bɛ ka sali bi o bɛɛ n'a ta a tilara ka bila ka taa Maroc tuguni a y'a furakɛ Mali kɔnɔ ka tila ka bila ka taa Maroc tuguni o de la ni ne ye den lankolon dɔw ye k'o bɛ dɔ fɔ Bathily ma a bɛ ne dusu kasi Buba Fane tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ n bɛna olu image yira u la
Buba Fone nous tu même mɔgɔ minnu kɔ a y'o lajɛ dɛ président musow o dɛsɛra ka fɛn min kɛ Bathily de bɛ k'a kɛ bi i bɛ ka muso tɛmɛna centaines de milliards an bɛna o dalilu di aw ma plus de 38 milliards 38 milliards i bɛ ka musow de dun a ka mandat kɔnɔ miliyari 38 a ma fantan furakɛ a ma jidi mɔgɔ ma a ma kare kɔnɔna fura a ma fonse dingɛ bɔ a ma foyi bɔ i bɛ ka muso Buba Fone ninnu tun bɛ ninnu de kɔ i bɛ ka muso ka bilan a tɛ se ka yira mɔgɔ si la Mali kɔnɔ miliyari 38 a y'o de dun i bɛ ka mandat kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n'an bɛ taa an bɛ se a y'a lamɛn dɛ o ye wari min ci ye. Santan Lobo ma santan dafa. Lobo santan dafa mais kalo fila ɲɔgɔn ka a jɛ i ma se kuleyɔrɔ ma fɔlɔ o. Vraiment o ye million joli segi Adamata kɛ segi Adamata. Adamata 775 millions. Million 700 damadɔ. O ye Adamata ye. Maintenant Lobo ale min ni Amadou Toumani Touré o furumuso don de 2002 à 2012 Lobo ale ka dépense o bɛnna CFA wari a miliyari 9 ma. Allahu akbar. Fɛn min ye Jɔnkuda Baba Jɔnkuda ale furumuso Jɔnkuda kɔni ye waati kunkurunin dɔrɔn de kɛ 2013 2012 2013 voilà Jɔnkuda san kelen ni dɔɔni 2012 2013 Jɔnkuda Madame Traoré a ye waati jan yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ parce que a tun taara furakɛli la. Madame Traoré CFA wari miliyɔn 800 ani ɲari-ɲari. Burama ko jumɛn? Miliyɔn 800 ani ɲari-ɲari. San kelen kɔnɔ. Bon n'an taara ɲɛfɛ o ka ca ni Adamata ye. A ka ca n'a ye. O bɛ san 10 kɛ. Bon Madame Keita i ka n'o fɔ an ye Burama. Madame Keita n'o ye Ba Ami Burama tout ça kana mɔgɔ crise wuli. Ba Ami Maïga l'épouse d'Ibrahim Boubacar Keita. Bon tubabukan dɔ fɔra yan ɲɛma komi aw ka kalan taara yɔrɔ jan ka tɛmɛ anw ta kan. Kana mɔgɔ crise wuli. Ɲɛma a fɔra Madame Keita Aminata Maïga l'épouse d'Ibrahim Boubacar Keita a englouti. Englouti kɔrɔ. K'a kunu. O ye k'a kunu. Nin ye olu kalannen don na anw ye englouti ɲɛma. Ko a englouti de 2013 au 18 août 2020 la bagatelle de 38 milliards, soit une moyenne de 103 millions par jour. Nyama kuma filɛ nin 103 millions par jour. San 7 u y'o de kɛ san 7 kɔnɔ Ba Ami ko elle a englouti 38 milliards. Vraiment, pour que vidéo kana janya Buba Fone tun kan ka dɔ fɔ ninnu de ma mais a ma dɔ fɔ ninnu ma dɛ a bɛ ka dɔ fɔ Bathily de ma Modibo Kone wari d'a ma dɛ Asimi de bɛ ka wari d'a ma dɛ Asimi Sunguru de a donna ta bɔra ta a wari fɛn fɛn kɔni dira Bathily ma a bɛ ka labaara Mali kɔnɔ a bɛ ka di fantanw ma a bɛ ka fantanw jigi tugu fonse dingɛw bɛ ka bɔ fantanw bɛ ka dɛmɛ mais mɔgɔ minnu tun ye président musow ye i bɛ ka muso miliyari 38 ji ma di fantanw ma furakɛ sira ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ e Buba Fone m'olu kɛlɛ bi ne nana k'i bɛ Bathily kɛlɛ jɔn bɛ bo viser o de la ne y'a f'u ye n ko hali ka videomaniya dabila parce que mɔgɔw tigɛra e la fo k'u cun i kɔfɛ barika t'i la sini Buba Sumaworo ni tun ye kɛlɛ kɛ kunu mɔgɔw tun b'a faamuya mais i m'a fɔ i kɛ kunu n'i nana bi k'i bɛ ninnu lagosi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ an bɛ tɛmɛ la i bɛ ka muso ye wari min dun e tun b'o kɔ i y'a faamuya tile kelen a tun bɛ miliyɔn 100 ni kɔ de dun i bɛ ka muso tile kelen miliyɔn 100 ni kɔ a tun b'o de dun parce que Buba ninnu fana tun b'u ka nasɔngɔ sɔrɔ Buwa muso nɔfɛ dɔw tɛ se ka fɔ o ma o faso kumasuludenw an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ aw de nɔ don gɛlɛya min bɛ aw de nɔ don fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke su fɛn fɛn bɛ bɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ sira dugu fɛn fɛn bɛ jɛni a bɛɛ y'aw ka su de ye a bɛɛ lajɛlen y'aw ka su de ye a bɛɛ ye aw nɔ de gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Buba Sumaworo e ni jɛɲɔgɔn a bɛɛ ye aw de nɔ ye n'o de fɔ n ko danga min b'i kɔ a bɛ ku i la an ka lamɛn dɛ i ni mɔgɔ minnu tun bɛ Buwa kɔ olu tɛ nin fanga fɛ mais u y'u daminɛ a y'u lamɛn dɛ olu bɛɛ ye wari sɔrɔ i bɛ ka tile la o ye campagne kɛ i bɛ ka ye
ala mais ya ninga do sigi kun ko vidéo ken na ngamo ñenema chama kuma nan fe talbi Facebook kan vidéo ken ndabla parce que malien chama te familial ke ou bi dogoya ou bi sumo dogoya ou bi take neni Facebook ka vidéo odlam fama na ka vidéo ke mais ñen min fene famia kuma do kuma tchejugu ibe kuma tchejugu de fo malien wala sa malien ka famia ayame parce que neni tena foy ke mogola dogoya man tena foy ke mogola mi ñogoma dilika da mogoka bi kuma be munde kan parce que imana jena tike koko ke bi imana jena tike koko ke bi aw be iba wan jugala aw be iba wan contrôle ibe ki ni muso photo publier ibe ki moke bo iba wan na neni muso be ñogon fe bi ama chani santaya amanga vacances vidéo publier amanga vidéo duma on publier fait un jambo que amo publier mais ko bi menga vidéo publier comme ko publier iba wan kama comme ka moke bo iba wan kama mais autant bon là est-ce que le monde tourne autour de iba wan chai sabal sa diengo no sa beta do ko ne be muso publier kuma bea moke ko moke bo ala kunmen la ne na muso yira nyoko na wa ne da na muso kelea ne da na muso fara amune be nyesira la ale de maboka fo ko mali be ale de muso nyene mai mashi muso mai ni ale muso yi ale de kelen clara ka botugoni ka fo ya no ale de muso mo langulo yi ale muso sunguru bai o te ma nyene mai obeta amune be an nyesira la couple kono be problème be ga couple dala mais chebe ba ga couple problème gérer ka soro amabo kenema o fure sutura di ap me se ka ni gérer ka soro amabo kenema ni ya sele kenema i yere ga la nyini do ima foko glaja ika mogo de ima na wilinga mogo ika mogo ube jena tike fembe ke ka di mai abibolo succès ka di de toko ka di de na jena tike yere fene bi yame nu ko mi ake umika furusa ka di mawa yoro wika furusa ka di ma san ekele ne tida anto na muso dalinta yoro c'est pour que ka fo nyina bi mogo shi de te cheni njugala anta jugala bi anye min kai auta doni awnyisa abena bamako domna aunde ategemne akorga yira una domna ka gidron tike nae ka ko ka je ka parfum fiala ka hala ka ekolu sarano abe munde be ama minya fo nyena no munde be sidiki ma minke e yano mais abi juguya mundila succès jumembe ela bi côté mogola fin jumembe ebulu côté mogobulu halna ya ta fengo kuma lage munde be ebulu e ga fo nyibai munde be ebulu Fatientila, batientila, il est walsogono, il m'a wuli djena tu es le plus riche, yenike, tu il ba photo ta il va publier, RB, RB ni publier, et il doit oudin, abeta. Ah la merde. Il m'a dit jol adibama, il so jol jog adibama. On est l'homme le plus riche. Et Bakadi non, et de Kelem ba publier non, ou bien et de Takia, et de la joint ka ba publier, et de la joint ka ta tokoni abala, on so jog adam bon mano, on batara hiji, on sababu ala no, on bitiki daleka di on bon ma, on ma delika boka nya fo moshi, parce que doit be nyini di, baraka be nyini di, mais kata vidéo ni ke ki ba kungoloni minemne ko bana bakato botele la, e maya abisoro. Adanga te takitu djena I dusu te suma djengono ka muso banabagato boko lebu ke hina do mogola wala sa e ka sanga soro iteni debi iteni I muso ebi jamakulu ndi mandia glaja utiko ibu keno ke ibu ke olebe wili dongo ka mogo ni Facebook sanfe ube mogo doga ya Facebook sanfe ni afu ka dabla uba dabla mais ado kadiyo ato ka mogo ni mogo ni foka djenwili efene nyete suma mogo mana djena tike koko ke dugo ngona no aw be iba wan dugo ala aw be fe iba wan ka labi amba labi ni munye munde ba bolo minti ambulo ayo fo ay samalien ala kama ay sabali doni ako dugo ya dabla foka dugo ya ke foka duo ke ko efene musoti bolo yana I muso furu be saka boy bolo laba mesiki fene ka do ke muso fene furu kasa ala de nega furu baraka koy ala de nega furu baraka ni ala ko abiba ala de ba to abiba aw be jugu se ga to abiba aw jugu te se ga to abiba parce que aw ma yira nyogona aw ma ndi nyogoma che figa ke cheba korodi ni kera cheba koroi ibiga ko nyina bo sutura la ne jigram sera dum na fone ere gaspi ka bo ka be la delikandi iba wan ma iba wan ne me wolo tande ne me la motande fo gaspi ka bo ka be conseil di ema che ambe campagne soro ambe war soro campagne yoro ona ka laga to abe atara sojo ka musuna dembla sutura la on tara société ou daile et tara munike to nyini doro to ka soro jama ka soro succès ka soro glaja ka kule ba Allah sanga kadire to ka fene furu kasa ala de nega furu baraka to nyini doro to ka soro jama ka soro succès ka soro glaja ka kule sanga kadire to kadire succès kadire mais il y a la vraie vie mon frère il y a la vraie vie tu es appelé à être un chef de famille ka den soro ka muso soro ki limana et tara munike to nyini doro to ka soro jama ka soro succès ka soro fo gaspika boka be conseil di ema che ambe campagne soro ambe war soro campagne na yoro ona ka laga to abe atara sojo ka muso na dembla sutura la on tara société ou daile et tara munike to nyini doro to ka soro jama ka soro campagne wati 2018 bois no fait nous be war soro ou bet me bois fait fana mais bois biné ou be ou da bois la ou yuka ware mine ku maku
e Buba Fane nya mɔgɔ den danga min bi ko a bɛ ku i la ninnu ye min sɔrɔ buwa tile la e ma sɔrɔ o tɛ nin fanga in fana fɛ mais mɔgɔ si t'u kumakan mɛn bɛɛ y'a makun k'i hakili lajigi dɔrɔn ni nin video ye i kelen tun tɛ buwa kɔ mɔgɔ caman tun bɛ buwa kɔ mɔgɔ caman ye wari sɔrɔ buwa kɔ mais buwa binnen bɛɛ taara ka sira fɛ parce que n'u k'u bɛ kuma u malo b'a da fɛ n'u k'u bɛ kuma i y'a faamuya b'a la u lebu bɛ bɔ kɛnɛ ma olu bɛɛ y'u makun Buba Sumaworo e dangaden continue n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ nin bɛɛ tɛ n sigikun ye n sigikun fɔlɔ o ye Burkina Faso i y'a faamuya b'a la olu ye ɲɔgɔn dalajɛ kunu Burkina président a n'a ka délégation conseil des ministres o kumana kunu o y'a yira diɲɛma bɛɛ la k'a fɔ olu ye décision ta i y'a faamuya b'a la kunu tɛmɛlen kɔfɛ u ka sɔrɔdasiw o bɛ don Niger kɔnɔ n'u donna Niger kɔnɔ fana i y'a faamuya b'a la cɛ o cɛ mana se Niger ma maramafɛn jugu min b'u bolo k'u b'a ci la Burkina président Ibrahim Traoré a n'a ka conseil des ministres sigira kunu ka kuma o ye décision min ta sɔrɔdasiw u ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bɛna taa Niger kɔnɔ Burkina sɔrɔdasi a bɛɛ bɛ taa Niger kɔnɔ n'u donna Niger fana CEDEAO mɔgɔ fɛn fɛn mana i ɲɛsin Niger ma maramafɛn jugu min b'u bolo o b'a ci i la Ibrahim Traoré ye nin décision ta an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn hali bi a ka to nin sira in kan kunna wolo b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ a y'o décision de ta a ka sɔrɔdasiw bɛna don Niger kɔnɔ sɔrɔdasiw tun bɛ yen dɛ mais caman bɛna taa fara o kan tuguni walasa Niger bɛ se ka basigi cogo min na walasa Niger bɛ se ka lafiya cogo min na Ibrahim Traoré ye o fɛɛrɛ tigɛ kunu an bɛna o image fana yira aw la ni Ala n'a kira sɔnna n'an bɛ taa an bɛ se hali bi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ voilà a image filɛ nin ye. Des soldats burkinabés bientôt sur le sol nigérien. La décision de l'envoi d'un contingent militaire à la République du Niger a été prise à cette rencontre de l'exécutif. Une volonté affichée qui entre en droite ligne des engagements stratégiques de notre pays. Sans être belliquiste, il faut se dire que cet engagement se fait pour prévenir et mener à mieux notre lutte contre le terrorisme. On a laissé faire pour la Libye. Je sais que ça ne doit pas être la volonté des peuples. C'était une volonté des dirigeants. La Libye est tombée. Le Mali, c'était pareil. Ça a commencé avec le terrorisme. On a laissé les Maliens à eux seuls. Ça arrivait chez nous. C'est-à-dire que maintenant, c'est à nous de nous tenir compte de nos engagements, ce qu'il faut pour aller loin et moins faire tête plus tard. Pour le Niger, c'est au fait une continuation de cette lutte contre le terrorisme. Ce qui touche à la sécurité du Niger touche fondamentalement à la sécurité du Burkina Faso. Merci beaucoup. Et ceux qui sont dans la ligne de front avec le Niger. Ko lutuna sigi ka Niger lajɛ jugu bolo fɛn min ye Libi sɔrɔ o tɛna Niger sɔrɔ fɛn min ye Mali sɔrɔ o tɛna Niger sɔrɔ i y'a faamuya fɛn min ye Burkina sɔrɔ o tɛna Niger sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ni magara Niger la a bɛ komi i magara Burkina la wa Burkina Ibrahim Traoré n'a ka cɛdenw o ye décision ta k'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Niger an bɛ don min na komi bi n'o ye cɛ o cɛ sɔrɔ o b'i bo tigɛ Ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Abdraman Tchani Niger président kura min bɛ yen bi Niger transition président min bɛ yen ale fana ye décision ta kunu i y'a faamuya b'a la min ye Faransi ambassade ye visa tɛ se ka di mɔgɔ ma yen tuguni baara tɛ kɛ yen tuguni foyi foyi tɛ kɛ yen parce que o ye 24 heures de di Faransi comment ça s'appelle ambassadeur ma 24 heures k'a ka Niger bila a banna ka Niger bila a y'i boli ka t'i dogo u ka sɔrɔdasiw ka base bɛ yɔrɔ min na i y'a faamuya b'a la Niger président a taara Faransi ambassade la ka yen datugu ka gogoro kɛ k'a datugu i y'a faamuya b'a la ka fan bɛɛ kori ni i y'a faamuya ŋɔni ni fɛnw ye mɔgɔ tɛ se ka don yen baara tɛ se ka kɛ foyi foyi tɛ se ka kɛ a y'a datugu carrément wa ka tila ka ordre di a ka polisiw ma u ka taa Faransi ambassadeur ɲini a bɛ wo kɔnɔ u k'a minɛ ka na n'a ye i y'a faamuya b'a la u k'a bila kaso la parce que i y'a faamuya fɛn de dira a ma 24 heures n'i m'a fili 24 heures ou 72 heures o de dira Faransi ambassadeur ma a ma sɔn ka bɔ Niger kɔnɔ Niger président kura Abdraman Tchani a ye nin décision de ta kunu baara tɛ kɛ Faransi ambassade kɔnɔ tuguni i y'a faamuya visa tɛ di mɔgɔ ma yen tuguni ka tila k'a ka polisiw bila u ka Faransi ambassadeur ɲini u ka na n'a ye u ka taa minɛ ka na n'a ye u k'a bila kaso la parce que a fɔra ko a ka bɔ u ka jamana kɔnɔ a ma sɔn i y'a faamuya b'a la bana jugu fura ye fura jugu ye n'an bɛ taa fana an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na
Mali carte biométrique ko la an ka ministre Abdoulaye Maïga y'a faamuya b'a la a kumana an b'ale kumakan k'a la y'a lamɛn. ɲɔgɔn ye tala fɛ ni mɔgɔ wɛrɛ mana se ka mɔgɔ wɛrɛ ka carte ta mun t'a ta ye o de bɛ na ni gɛlɛya baara kɔnɔna la carte 8,8 ka se k'o produit o 8,8 na an bɛ yɔrɔ min na bi mun kɛra la mun produira a ka ca ni 5,000,000 ye an bɛ se k'a fɔ vraiment baara fanba kɛra a tɔ ye 2,000,000 min a ka ca Ala fɛ sani septembre kalo o bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ o 1,000,000 o tɔ in fana bɛ kɛ ka ban maintenant o baara tɛmɛnen kɔfɛ a fanba ye mun ye o ye ka se ka carte di a tigiw yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ la n'a jate sani an ka se carte d'identité ma. Voilà an bɛ a lajɔ yan mɔgɔ minnu tun bolo ko carte biométrique ko a baara tɛ sen na walima an ka faamaw ɲinana o kɔ walima u ye kumaba de fɔ ten baara tɛ ka kɛ wa bɛɛ ka bila i kun na k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ bi carte biométrique 8,8 de tun kan ka dilan an bɛ don min na komi bi 5,000,000 o dilanna ka ban pewu an bɛ n'o fana image yira o la carton tonnen bɛ yen bɛɛ ka wuli ka t'i ka carte biométrique ta carte biométrique a bɛɛ banna a image filɛ an ɲa bɛ carton tonnen na voilà nin bɛɛ carte de an ɲa bɛ carton tonnen na. Qui sont destinés soit à des régions, soit à des ambassades ou consulats. Voilà. Donc, en fait, les cartes sont carte biométrique 5,000,000 ani kɔ o dilanna ka ban pewu o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman ta ɲɛnabɔra wa i ka carte biométrique i y'a faamuya b'a la wuli i y'a faamuya b'a la kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na i ka taa yen nɔ n'i taara yen nɔ i b'i ta sɔrɔ a tɔni min tora Abdoulaye Maïga y'a fɔ yanni kalo wɛrɛ cɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ban bɛɛ b'i ta sɔrɔ hali bi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ o bɛ wuli ka jɔ min na Ala ka barika don o la o bɛ cɛsiri min na Ala ka barika don o la maliyɛndenw bɛ nin parce que gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan carte biométrique in na carte ɲinan tɛ ka sɔrɔ carte biométrique min fana bɛ sen na o fana gɛlɛya tun bɛ mɔgɔw kan mais alhamdulilayi rabil alamin baara bɛ ka avancer n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Cameroun président na Paul Biya dɔ bɛ k'a fɔ ko volume t'a la a b'i ka téléphone de la mon frère i b'a sɔrɔ a b'i ka téléphone de la sinon volume b'a la voilà an bɛ taa Cameroun Paul Biya i y'a faamuya b'a la jatigɛ b'a kan bi a ka bon hakili ma min ye Cameroun président ye ne balimaw depuis coup d'état kɛra Gabon Paul Biya y'a ka gardien ministre bɛɛ falen mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ Paul Biya garder i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasi fɛn fɛn tun b'a kɛrɛfɛ n'o bɛ a ka sécurité ko kun na a y'a bɛɛ falen k'a bɛɛ bɔ a place la ka mɔgɔ kuraw ta parce que ko in bɛ ka taa cogo min na n'a ma ka garde corps falen k'ale yɛrɛ bɛna minɛ san 40 kɔ a bɛ fanga la depuis anw ma wolo Paul Biya bɛ fanga la depuis an ma wolo depuis i y'a faamuya b'a la 1982 Paul Biya bɛ fanga la coup d'état kɛlen Ali Bongo la coup d'état kɛlen Ali Bongo la Paul Biya siranna a ka garde fɛn fɛn tun b'a kɛrɛfɛ a y'a bɛɛ falen ka mɔgɔ kuraw ta o si t'i kisi dɛ parce que ni Gabonais ye min kɛ Cameroun fana b'o ɲɔgɔn kɛ ni Gabonais ye fɛn fɛn kɛ Cameroun fana b'a ɲɔgɔn kɛ o de la Paul Biya sirannen don bi a ka bon hakili ma e date yɛrɛ banna nafa t'i la tuguni hali kuma ka gɛlɛn ma e masa i bɛ nin Afiriki de i bɛ nin Afiriki de depuis 1982 a bɛ fanga la tɔ t'a la tun a tɛ se ka foyi kɛ masa ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ miiri cogo min na quoi wa coup d'état min filɛ nin ka kɛ Gabon a siranna o fana garde corps fɛn fɛn tun b'a bolo a y'olu falen ka mɔgɔ kuraw ta o si t'i kisi nka cɛ i b'a bila de bilahi Faransi ka gouverneur fɛn fɛn bɛ an bolo Afiriki a bɛɛ tagatɔ don parce que Asimi de ko in ju tigɛ Asimi tun mana fɛn fɛn daminɛ i y'a faamuya b'a la barika bɛ o ko la voilà Asimi dun mana fɛn fɛn daminɛ barika b'o ko la wala an balimakɛ dɔ bɛ a ko volume ka ɲi dɔ b'a la ko volume man ɲi i b'a sɔrɔ a bɛ de ka fɛn na o tun ye Paul Biya ta yɔrɔ ye Cameroun président depuis coup d'état kɛra Gabon a siranna garde fɛn fɛn tun b'a bolo i y'a faamuya a ka sécurité fɛn fɛn tun b'a kɛrɛfɛ a y'olu bɛɛ b'u place la ka mɔgɔ kuraw ta nka cɛ bilahi o si t'i kisi fɛn min b'i kisi fanga bila i ka t'i reposer fɛn min b'i kisi bɔ jɔnya kɔnɔ i ka baara Cameroun filɛ nin ye nka cɛ nɛɛma mun bɛ yen a ka bon hakili ma mais sira tɛ yen ne yɛrɛ t'a dɔn an ka masakɛ ninnu quoi hali Eto'o ye baara min kɛ Cameroun président ma kɛ Eto'o fils u ka balontanaba in ale ye baara min kɛ Cameroun hali l'État yɛrɛ m'o kɛ Cameroun kɔnɔ bon Gabon coup d'état min kɛra nin ye a ja tigɛra tuguni k'a ka garde corps bɛɛ falen
k'a ka garde corps bɛɛ bɔ a kɛrɛfɛ n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ o yɔrɔ la an bɛ na an ka faamaw la ne balimaw Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ala n'a kira sɔnna n'ala ma basi foyi kɛ le 22 septembre an ka kan fɛn fɛn tun bɛ MINUSMA ka bolo kan a bɛɛ bɛna bila Mali sɔrɔsiw ka bolo kan Kidali kan o Tesili tu o i y'a faamuya wala Agadlov kan fɛn fɛn tun bɛ MINUSMA ka bolo kan d'ici le 22 septembre i y'a faamuya wala a bɛɛ bɛna bila Mali sɔrɔsiw ka bolo kan wa kan fɛn fɛn mana bila an ka sɔrɔsiw ka bolo kan i y'a faamuya wala cɛ o cɛ ma ni ɲɛsin an ka kanw ma walima ko e bɛ taa Mali tilali ko kɛ walima e bɛ taa maliyɛnw dɔgɔya minɛn min b'an bolo bɛ an bɛ kun ci k'i da fara caméra de surveillance b'an bolo fan bɛɛ fɛ drones b'an bolo sanfɛ foyi tɛ dogo an na tuguni foyi tɛ se k'an kɛlɛ tuguni ni ala n'a kira sɔnna d'ici le 22 septembre MINUSMA tun bɛ kan fɛn fɛn kɔnɔ Mali kɔnɔ a kan bɛɛ lajɛlen y'a faamuya wala an ka sɔrɔsiw bɛna bɛɛ récupérer a bɛɛ bɛna di an ka sɔrɔsiw ma wa n'a fɛn fɛn dira an ka sɔrɔsiw ma i y'a faamuya bala o ye o dugu kɛlen ye i y'a faamuya bala o dugu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta quoi n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika dɔ tiɲɛ la ni Asimi tun ma na a tɛ jɔ ni Asimi tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni Asimi tun ma na Mali tɛ se ka danbe kɔnɔ MINUSMA bɛ k'an ka kanw bila dɔɔni dɔɔni o mana kan fɛn fɛn bila Mali sɔrɔsiw b'a ta o mana kan fɛn fɛn bila an ka sɔrɔsiw b'a ta a d'ici le 25 i y'a faamuya wala le 22 septembre an bɛ kan bɛɛ récupérer kɔrɔnfɛla kan fɛn fɛn an b'a bɛɛ récupérer a bɛɛ bɛ kɛ an ta ye wa an ka sécurité bɛ bila bɛɛ la lakana a bɛɛ bɛ bila yen d'ici le 22 septembre n'an bɛ taa an bɛ se ala ka tiɲɛ dɛmɛ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Russie u ka comment ça s'appelle vice ministre ale tun bɛ Mali kɔnɔ kunun a taa kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira maliyɛn bɛɛ la i y'a faamuya bɛɛ k'i hakili sigi Prigozhin ka saya min filɛ nin ye a tɛna foyi bɔ olu ka baara la ka taa bɛɛ assurer ka taa bɛɛ hakili sigi Russie bɛ segin a kan Russie ministre comment ça s'appelle vice ministre de défense vice ministre de défense a n'a ka délégation o tun bɛ Mali kɔnɔ kunun Asimi Goïta kɛrɛfɛ i y'a faamuya wala coopération bɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ i y'a faamuya wala o bɛ se a bɛɛ ma o bɛ taa bɛɛ hakili sigi Prigozhin min ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ b'a dɔn k'o sara bi bi in na a taa kun tɛ dɔwɛrɛ ye baara tun b'u ni mɔgɔ fɛn fɛn cɛ bɛɛ k'i hakili sigi baara bɛ continuer wa i y'a faamuya bala foyi t'a to n'u b'u ka baara bila a taa kun tun ye o dɔrɔn de ye ka bɛɛ assurer ka tila ka bɛɛ hakili sigi o ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi i y'a faamuya b'a la min ye lakana ta fanfɛlaw ye u taara o de f'u ye bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen Prigozhin sara a bɛ komi wulu sara foyi tɛ yen o tɛ Rusiw bali u ka baara la o t'a to i y'a faamuya b'a la n'u bɛna mɔgɔ janfa o t'a to i y'a faamuya b'a la n'u b'u n'u ka baara dan sira la baara bɛ continuer de ka taa min ye vice ministre Russie vice ministre de comment ça s'appelle défense a n'a ka délégation tun bɛ Mali kɔnɔ kunun a taa kun tɛ fila ye ka taa an ka ɲɛmɔgɔw ka t'u assurer ka taa u hakiliw sigi ka taa baara ɲɔgɔnya min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛna dan sira la a bɛ continuer ka taa fɛ dɔw yɛrɛ de bɛna fara baara kan ka taa dɔ bɛna fara jama kan dɔ bɛna fara sɔrɔsiw kan dɔ bɛna fara kɛlɛkɛminɛnw kan i y'a faamuya Mali Burkina Niger u bɛ sigi o danbe kɔnɔ cogo min na dɔ bɛna fara o baara bɛɛ lajɛlen kan cɛ taga kun tun ye nin de ye an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin n'an bɛ taa an bɛ se Rusiw nka cɛ e n'u mana bɛn fɛn fɛn kan fo n'a da tora i la dɛ sinon olu tɛ mɔgɔ janfa o Poutine yɛrɛ o ye Poutine ɲininka ko mun de tɛ bɛn a ma diɲɛ kɔnɔ walima a tɛ yafa mun de ma diɲɛ kɔnɔ k'o ye janfa de trahison n'i y'ale trahir nka cɛ ko maa min fa yɛrɛ faga quoi fɛn fɛn man di ale diɲɛ kɔnɔ ye janfa de ani mana bɛn fɛn fɛn ka diɲɛ kɔnɔ n'a da ma to e la a da tɛ to ale la Vladimir Poutine ayiwa a ka sɔrɔsiw ɲɛmɔgɔw tun bɛ Mali kɔnɔ u bɔra Mali kɔnɔ u taara Burkina fana nin kuma kelen de bɛ yen baarakɛɲɔgɔnya a bɛ continuer Prigozhin salen a bɛ komi wulu de sara a t'olu bali u ka foyi la baarakɛɲɔgɔnya bɛ continuer ka taa fɛ hali bi a taa kun tun y'o de ye n'a bɔra Burkina fana a bɛ taa Niger a fɔlɔla Mali de kɔnɔ ka nin kuma ninnu fɔ ye a bɔra Mali fana kɔnɔ ka taa Burkina a bɔlen Burkina fana a bɛ taa Niger ani Ibrahim Traoré photo fila an b'o yira aw la mɔgɔw kana taa fɔ aw ɲɛ b'a la u ka ministre de filɛ nin Russie vice ministre de défense
ale de filɛ nin ye a t'a kun tɛ foyi ye coopération bɛ se ka avancer cogo min na coopération bɛ se ka jidi cogo min na baarakɛɲɔgɔnya mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara fanga kan cogo min na taa kun filɛ Russie sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ o de filɛ nin ye n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que vidéo kana janya an bɛ na Isa Kawujimi hɔrɔnkolon maa mugu taalen ka bila maa foroko kɔnɔ ale fana bɛ panpan na nin waati na ne kɔni bolo cɛ bɛ fɛ ka taa kaso de la kasola taga o de b'a kɔnɔ je sais pas mɔgɔ y'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ m'a tɔgɔ fɔ ale kɔni bɛ panpan na an ka Isa Kawujimi lamɛn fo ka diɲɛ dugukolo meleke mɔgɔ tɛna kɛ aw fɛ mɔgɔ tɛna tugu aw kɔ i y'a faamuya la mɔgɔ tɛna da aw la tuguni cɛkɔrɔba ka kuma ma da i la o ka fisa an ka da i la ka tila ka tigɛ i la Isa Kawujimi a lamɛn dɛ Faransi jɔra walijamanaw cili de kan mais pourquoi an m'an yɛrɛ to Faransi bolo parce que Faransi finman bɛ yen a jɛman bɛ yen Faransi finmanw de b'anw cɛla yan n'i kumana dɔrɔn communauté internationale tɛ sɔn nin ma Faransi tɛ sɔn nin ma CEDEAO tɛ sɔn nin ma mais an bɛ Maliko la Maliko ye jumɛn ye an ka jamana ka lakana est ce que Faransi sɔn n'a ban an b'o ɲini o la wa an ka jamanadenw ni ka lakana Faransi sɔn n'a ban an kan ka ɲɛɲini o la wa an ka jamana kiiri ka kɛ tilennenya kan Faransi sɔn n'a ban an mago b'o la wa an ka jamana sonw ka minɛ k'u datugu Faransi sɔn n'a ban an mago b'o la wa CEDEAO sɔn n'a ban an mago b'o la wa mais an bɛ sɔn min ma Faransi k'an bonya an bɛ Faransi bonya kɛlɛ t'an ni Faransi cɛ mais jɔnmaya an t'a la o ye ne ka faamuya. Voilà nin de ye tiɲɛ ye kunun a ye nin de fɔ o bi hɔrɔnkolon in sigilen bɛ Faransi bo kasa ka di Faransi parfum kasa ka di Faransi tɛ se ka kɛlɛ wa Faransi ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ e ni Ala n'a kɛra cɛ nin ye hɔrɔn taabolo ye jɔn bɛ da i la tuguni i musow tigɛr'i la i denw tigɛr'i la kabila tigɛr'i la i ɲugun bɛ bɛɛ la Mali kɔnɔ o de sigilen bɛ yen bi i y'a faamuya b'a la ko Faransi su k'o ka fisa ni Mali ɲɛnama ye ko Faransi su ka fisa ni Mali ɲɛnama ye denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini danga min b'i kɔ ni ma sabali i bɛ t'i si tɔni kɛ kaso la bilahi ni tɛgɛ dar'i kan nin sen i y'a faamuya b'a la ni minɛna nin sen Asimi bɛ taa retraite la k'i to kaso la bilahi i kana sabali bani i bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ i kan bɛ anw ka ɲɛmɔgɔw de ma i bɛ k'olu de lagosi i bɛ ka jamana de lagosi a sigilen bɛ o don ko Faransi su ka fisa ni Irisi ɲɛnama ye a kan tɛ Irisi ma dɛ a kan bɛ Mali de ma Mali de Irisi wele ka na Mali kɔnɔ Irisi mana yɛrɛ ma a bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔw de dɔgɔya Faransi su ko ka fisa n'an ka ɲɛmɔgɔw ye denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini kunun i tun bɛ tiɲɛ kan kunun i tun bɛ ka kuma minnu fɔ o de ye tiɲɛ ye bi ne nana sigi k'u b'olu défend i ɲugun bɛ bɛɛ la bi bɛɛ tigɛr'i la bɔ i hinɛ bɛ bɛɛ la fana k'a kɛ jugu sago den ye nin cogo la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ i la ala kun a ye kuma min fɔ bɛɛ tan de Faransi jɔra walijamanaw cili de kan mais pourquoi an m'an yɛrɛ to Faransi bolo parce que Faransi finman bɛ yen a jɛman bɛ yen Faransi finmanw de b'anw cɛla yan n'i kumana dɔrɔn communauté internationale tɛ sɔn nin ma Faransi tɛ sɔn nin ma CEDEAO tɛ sɔn nin ma mais an bɛ Maliko la Maliko ye jumɛn ye an ka jamana ka lakana est ce que Faransi sɔn n'a ban an b'o ɲini o la wa an ka jamanadenw ni ka lakana Faransi sɔn n'a ban an kan ka ɲɛɲini o la wa an ka jamana kiiri ka kɛ tilennenya kan Faransi sɔn n'a ban an mago b'o la wa an ka jamana sonw ka minɛ k'u datugu Faransi sɔn n'a ban an mago b'o la wa CEDEAO sɔn n'a ban an mago b'o la wa mais an bɛ sɔn min ma Faransi k'an bonya an bɛ Faransi bonya kɛlɛ t'an ni Faransi cɛ mais jɔnmaya an t'a la o ye ne ka faamuya. Bon ni e tulo dara nin video in kan bi e kan ka kɛ cogo di dan bɛ kɛnɛ kan ni e balimaw tulo dara nin kumakan in kan bi o bɛ kɛ cogo di ka bila la Isa Kawujimi bilahi fɛn min bɛ e kɔ a bɛ ku i la bilahi i bɛ ka dɔgɔyama min ta ka ɲɛsin jamana ma n'i ma dabila walahi n'i minɛna i b'i si kɛ kaso la mɔgɔw ma ɲinɛ Arasa kɔ Rose Dumbuya mɔgɔw ma ɲinɛ a kɔ mɔgɔ caman tɛ ka minɛ bi bilahi fanga min bɛ bi n'o y'i minɛ i y'a faamuya bala bɛɛ bɛ ɲinɛ i kɔ k'i to kaso la a sigilen bɛ dɔrɔn ka jamana contrôle lagosi a yɛrɛ wolola jamana min kɔnɔ a bɛ k'o de lagosi Faransi su ka fisa ni Mali ɲɛnama ye o de bɛ ka bɔ a da kɔnɔ bi Mali bɛ ka dɔgɔya cogo bɛɛ la Kawujimi bolo Kawujimi bɛ ka Mali nɛni cogo bɛɛ la bi a bɛ ka Faransi défend cogo bɛɛ la bi Mali kan mais denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ kunun kuma minnu tun bɛ ka bɔ i da kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye Faransi tɛ mɔgɔ si ka hɛrɛ fɛ e wa Faransi man ɲi tɔɔrɔ min b'an ka Faransi de nɔ i y'o bɛɛ fɔ i ka kunun kuma la bi e de sigilen bɛ ko Faransi ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ kɔnɔ n'i y'a mɛn ko Mali ko Faransi don an bɛ Faransi de ka wari dun an bɛ Faransi de fɔ ka Mali lagosi ka Faransi sankɔrɔ ta a bɛ fɔ nin de ma ko banyɛrɛ ye den min bɛ ban a yɛrɛ la ɲɔgɔn dangaden tɛ yen
den min bɛ ban a yɛrɛ la ɲɔgɔn kara to denma wolo dugukolo kɔ kan mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ il faut continuer denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini i ka kuma bɛɛ bibi na lagosi dɔ ka ɲɛsin jamana ma kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a da kɔnɔ bi dɔgɔyama dɔ ka ɲɛsin jamana ma mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ dangaden karato kuntigi ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i jɔ n ka heure lajɛ wala n bɛ video laban ni Buba Fane ye di Buba Sumaworo Buba Fane ne y'a f'u ye k'i ka kɛlɛ bila bilahi n'i m'a bila i malo b'a da fɛ Buba Sumaworo n bɛ video damani k'i kan k'i to yen parce que bibi na depuis n y'i cancani daminɛ i kɛra komi Gawo fatɔ Buba Sumaworo depuis n y'i gosili daminɛ i kɛra komi Gawo fatɔ n bɔra k'i jɛ ɲɔgɔn ka video k'a la sisan i ni mɔgɔ minnu ye campagne kɛ Buwa ye olu y'u ta minɛ i y'a faamuya b'a la k'u makun ka jigin ka bɔ terrain kɔnɔ mais komi e ye dangaden alakali de e de ko k'i bɛ continuer ni Asimi kɛlɛli ye bilahi a y'a sɛbɛn ka bila dɛ Buba Fane ni e laban cogo ɲana i k'a fɔ ne ma ko tu moriya si min b'i bolo i t'a minɛ cogo don si min di kalifalira bilahi i t'a si fɛ e ni mɔgɔ minnu ye wari minɛ Buwa kɔ u y'a faamuya la tɔgɔ b'olu la ka tɛmɛ kan mɔgɔ maliyɛnw b'u dɔn ka olu bɛɛ filɛ nin ye o tɛ Asimi fɛ mais u y'u geli fermer mɔgɔ si t'u kumakan mɛn dɔw yɛrɛ tubira dɔw taara Magan dɔw kɛra alimamiw ye dɔw bɛ artisiya ni fɛnw na n y'a image k'a la sa n bɛ segin ka k'a la olu bɛɛ wari minɛ ka Mali ci mais bibi na Mali bɛ ka jɔ n'u k'u bɛ kuma u malo b'a da fɛ n'u k'u bɛ kuma u bɛ kumasuli sɔrɔ olu ta kɛ dɔnkilida ani Magan taga ani ko wɛrɛw ye olu da bɔ a bɛɛ la mais komi danga nari bɛ e kɔ bilahi ni bɛnbaga bɛ bɛn o bi i wuluden tigɛ an ka lamɛn dɛ. Salamu alaikum n famana ka vi wona no aw be Ibawan jugu ala aw be fe Ibawan ka labi an b'a labi ni mun ye mun de b'a bolo min tɛ an bolo ayo fɔ an sa maliyɛnw ala kama ay sabali sa ay sabali dɔɔni a ko juguya dabila fo ka juguya kɛ fo ka duwawu kɛ ko e fɛnɛ muso t'i bolo yan na i muso furu bɛ sa ka bɔ i bolo laban bɛ se k'i fɛnɛ ka duwawu kɛ muso fɛnɛ furu ka sa ala de ne ka furu barika koyi ala de ne ka furu barika ni ala ko a bɛ ban ala de b'a to a bɛ ban aw da jugu tɛ se k'a to a bɛ ban aw ka juguya tɛ se k'a to a bɛ ban parce que aw m'an yira ɲɔgɔn na aw m'an di ɲɔgɔn ma cɛ f'i ka kɛ cɛbakɔrɔ de n'i kɛra cɛbakɔrɔ ye i b'i ka kow ɲɛnabɔ sutura la ne jigira misɛnyara don min na fo ne yɛrɛ gaspille ka bɔ k'a bɛ ladilikan di Ibawan ma Ibawan ne m'e wolo tan dɛ ne m'e lamɔ tan dɛ fo gaspille ka bɔ k'a bɛ conseil di e ma e cɛ an bɛɛ campagne sɔrɔ an bɛɛ wari sɔrɔ campagne na yɔrɔ o n'a ka lagalagatɔ a bɛɛ a taara so jɔ k'a muso n'a den bila sutura la anw taara sociétéw dayɛlɛ e taara mun de kɛ tɔgɔ ɲini dɔrɔn tɔgɔ ka sɔrɔ jama ka sɔrɔ succès ka sɔrɔ gilajaw i yɛrɛ tulo b'a la k'u bɛɛ ye wari sɔrɔ campagne na ka taa sociétéw dayɛlɛ ka sow jɔ mais ko Ibawan ma foyi kɛ n'a ka wari ye ninnu bɛɛ tun bɛ Buwa kɔ olu laban kɛra cogo di u laban kɛra cogo di o bɛ min bi mɔgɔ t'u ye kuma la foyi ninnu kunkolo bɛ baara kɛ ninnu ye duwawudenw de ye i y'a faamuya b'a la ninnu wolo cogo ɲana de ninnu b'a dɔn n'u k'u bɛ Buwa kɛlɛ bi malo de b'a kɔfɛ kumasolu b'a kɔfɛ o ye jugu sago denya min kɛ kunu a bɛ don tuloden kɔnɔ bi o de la u bɛɛ y'u makun parce que Mali cili o sen b'a la Mali farali o sen b'a la maliyɛndenw fagali o sen b'a la Sidiki Jabate ninnu ka mobili jɔlen a bɛɛ ma jɛn a yɛrɛ ma parce que wari nɔgɔlen o y'o de minɛ k'a dun wa dɔw b'u ka so feere bilahi mɔgɔ fɛn fɛn wari sɔrɔ Buwa tile la nkalonfin kan i laban bɛ saraka deli hara tɛ mɛn a Buba ka nin video yir'i la dɔrɔn i y'a faamuya b'a la k'a yir'i la k'a fɔ i tɛ ko dɔn i tɛ ko kalama i ɲɔgɔn dangaden tɛ yen video in yira kun ye o de sinon nin video tɛ ne intéressé yɛrɛ mais k'a yir'i la dɔrɔn k'i ye baganden de e kelen ma tugu Buwa kɔ e kelen ma Buwa ka wari dun mɔgɔ caman de ye Buwa ka wari dun mais bibi in na danbe kɛnɛ kan o tɛ se ka kuma parce que kunun olu de y'a tiɲɛ kunun olu de ye Mali ci olu de ye Mali jeni olu de ye fanga jugu dɛmɛ kuma da t'u bolo bi mais komi e tɛ malo e tɛ samɛ e tɛ ala dɔn e ka continuer a fɛ ka taa denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini Buwa bɛ lahara dɛmɛ cogo t'a la Karim Keita bɛ boli la dɛmɛ cogo t'a la Buba e bɛ ka kɛlɛ kɛ jɔn de personne dangadenya dɔrɔn bilahi danga min b'a kɔ a ka bon hakili ma Buwa bɛ lahara Karim Keita bɛ boli la Bubu Sise bɛ boli la Karim Buba Fane bɛ ka jɔn de dɛmɛ sisan personne wa foyi t'a kɔ ni danga tɛ ninnu bɛɛ ye wari sɔrɔ mais pourquoi o tɛ ka kuma bi
parce que Mali chilo o sembala ka Malien jeno sembala o tse ka kuma dambe keneka o be ko kalama mais comme danga safino kumbaye il faut continuer à insulter le président du Mali, il faut continuer à insulter le Mali. Un jour tu vas voir billahi continue ka Mali doya jugu sago den sigilen be téléphone kofé tinya be mbolo de asimi desra de sogeli desra de o tabla de farabugo minana de jabali minana ni be minana jonde tlela aute ni be tiena jonde tlela aute ni be jenina jonde tlela aute aw ye fɛn min tiɲɛ an bɛ ko de dilan bi a tɛ se ka dilan san kelen a tɛ se ka dilan san fila a tɛ se ka dilan san saba a tɛ se ka dilan hali san 10 hali san 100 aw ye fɛn min tiɲɛ a bɛɛ tɛ se ka dilan sa Asimi b'a tile kɛ a denw b'a tile kɛ a mɔdenw b'a tile kɛ aw ye tiɲɛni min ladon Mali kun bila a bɛɛ tɛ se ka réparer ka ban Buba Sumaworo di Buba Fane mais danga min b'i kɔ a bɛ ku i la Kilaba ye Buwa ka wari minɛ ka Mali ci Sidiki Jabate y'a minɛ Gaspi y'a minɛ Talibi y'a minɛ Petit Gimba y'a minɛ e b'olu kuma ka mɛn bi olu bɛɛ ka nan bɔnna mais o tɛ kuma o y'a di Ala ma n'u k'u bɛ kuma bi kuma sulu ni malo b'o de sɔrɔ u bɛɛ y'u makun mais e dangaden sɛfu in bɛ panpan na i ba bɛ sa bi i tɛ se ka taa kun da kodɔnbali den ma tɛmɛ a kan ne yɛrɛ t'a la a bɛ ka kɛlɛ kɛ jɔn ye o i bɛ ka kɛlɛ kɛ jɔn de personne e bɛ kɛlɛ kɛ jɔn de ka na sisan Bakari Togola tɛ se ka na i y'a faamuya Bakari Tireta tɛ se ka na Bubu tɛ se ka kɛ président ye Karim Keita e bɛ ka kɛlɛ kɛ jɔn de sisan je sais pas danga dɔrɔn de bɛ mɔgɔ bila nin ko sugu la danga o de bɛ mɔgɔ bila nin ko sugu la Buba Sumaworo Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya n ye nin video ɲini ka k'a la de pour que i ka hakili sɔrɔ ni duwawu dɔɔni b'i kɔ e kɛlɛ ma Buwa dɛmɛ e kɛlɛ ma Buwa ka wari dun mɔgɔ caman de Buwa ka wari dun bi bi in na olu tɛ se ka kuma Mali kɔnɔ olu da tɛ Mali ko yɛrɛ la olu bɛɛ y'u makun n'u k'u bɛ kuma malo b'a kɔfɛ n'u k'u bɛ kuma mɔgɔw bɛ tigɛ u la n'u k'u bɛ kuma i y'a faamuya o ye kojugu min kɛ kunna a bɛ don tulodenw kɔnɔ u bɛɛ y'u sen bɔ Mali ko la i tɛ nin si ye bi k'u bɛ Mali dɛmɛ n filɛ ka mɔgɔ minnu ka video k'a la i tɛ nin si da ye Mali ko la bi parce que u ɲugun bɛ bɛɛ la u yɛrɛ b'a kalama u ye erreur kɛ kunu u yɛrɛ b'a kalama u y'u daminɛ ka bɔ a bɛɛ la u filela kunu u y'u daminɛ ka bɔ i tɛ nin si ye min bɛ ka Mali défend Kilaba tɛ ka Mali défend Sidiki Jabate si tɛ min bɛ ka Mali dɛmɛ bi a bɛɛ y'a dabɔ Mali ko la parce que kunu olu de y'a tiɲɛ Buba Fane nin tun ye nin yɔrɔ ye peut-être n bɛ sɔn ka dɔ f'i ma n bɛ sɔn ka lajɔ comment ça s'appelle fɛn na quoi la semaine prochaine parce que barika t'i la i tɔgɔ yɛrɛ fɔlen haramu de b'i la i ni lɛ bɛɛ de kelen ye i tɔgɔ haramu don ni tɔgɔ bɔra mɔgɔ da kɔnɔ hali ka journée tɛ diya tellement ka makago tellement ka tɛrɛ ka jugu n'i y'a tɔgɔ fɔ sɔgɔmada joona fɛ i ka journée bɛ kɛ bo de i bolo samiya bo hali mɔgɔ tɛ yɛlɛ i fɛ n'i ye Buba tɔgɔ fɔ sɔgɔma joona fɛ hali ni mɔgɔ y'i natɔla u bɛ sira de bila mɔgɔ tɛ yɛlɛ i fɛ mɔgɔ t'i fo mɔgɔ t'a tɛgɛ d'i ma wa i tɛ wari sɔrɔ hali dumuni i t'a sɔrɔ à partir de ce peut-être bi walima semaine prochaine n bɛ cancani dabila quoi i bɛ si ka kuma yan ka tile ka kuma yan bilahi ni maliyɛndenw tugura i kɔ i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔri yan i bɛ si ka kuma yan ka tile ka kuma yan n'i sera ka ko dilan Mali ko in na i b'a fɔ ne ma ko t'u mɔri yan pa paga e tɛ se ka dilan tuguni Mali ko la voilà nin tun ye bi ta ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ta lundi parce que samedi ni dimanche an tɛ video kɛ an b'a reposer nin sira in an b'a kan fo an joli laban foyi t'an bɔ yan an b'an faso defa fo an joli laban Faransi ka papier tɛ Faransi dugukolo tɛ foyi n'i ye Mali bonya an b'i bonya n'i ye Mali dɔgɔya an b'i bo tigɛ o de ye anw ta ye an bɛ siran Ala de ɲɛ an bɛ an faso de kɔ fo saya foyi t'an bɔ nin sira in kan ni Ala n'a kɛra sɔnna an bɛ tiɲɛ dɛmɛ fo an joli laban ni Asimi ye tiɲɛ bila n'an tugura kɔ kɔrɔ ko an t'an fa den ye an t'an ba den ye mais k'a to tiɲɛ kan n'a y'a ɲɛ filɛ a bɛ anw ye n'a y'a kɔ filɛ a bɛ anw ye o de ye anw ta an tɛ mɔgɔ kɔ mɔgɔ tɛ anw balo mɔgɔ ka wari tɛ anw kɔnɔ an bɛ jamana ko de la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wa salam nin tun ye an sigikun ye an ka bi sigikun fɔlɔ tun ye Batuli Ɲangi a ye Madu Dunbiya bila ka taa furakɛ Marɔku Ala k'a sara Ala ka caman fara a ka nafolo kan parce que fonisire don
fantanw dɛmɛbaga don a mɔgɔ sugu a ko ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ ka tila ni fantanw cɛ ala t'o tigilamɔgɔ labila Baculi k'i fo Burkina président a ye décision ta kunu i y'a faamuya bala k'a ka sɔrɔsiw bila ka taa Niger i y'a faamuya ka taa Niger dɛmɛ en cas ni CEDEAO ko k'u bɛ taa bin Niger kan Burkina sɔrɔsiw bɛ yen déjà Mali sɔrɔsiw bɛ yen i y'a faamuya bala n'an bɔra yen fana min ye Niger ye olu fana ye Faransi consulat Faransi ambassade ka datugu i y'a faamuya la ka fan bɛɛ kɛ gugoro ye mɔgɔ tɛ se ka don mɔgɔ tɛ se ka bɔ visa tɛ di mɔgɔ ma yen tuguni Niger président y'o décision ta ka tila ka ordre di policiers ma k'u ka Faransi ambassadeur ɲini a bɛ wo kɔnɔ k'u ka taa minɛ ka taa bila kaso la Niger président y'o décision ta min ye carte biométrique fana ye caman dilanna o la caman bɛ ka ɲɛnabɔ o la i y'a faamuya la Abdoulaye Maïga ye o kuma fɔ kunu j'espère que bɛɛ y'o mɛn min ye Cameroun président Paul Biya depuis coup d'état kɛra Gabon ale fana siranna garde corps fɛn fɛn tun bɛ k'a garder a y'a bɛɛ falen k'a bɛɛ bɔ a place la ka mɔgɔ kuraw ta parce que ni Gabonais ye min kɛ Camerounais fana b'o kɛ depuis coup d'état kɛra Gabon min ye Cameroun président ye sɔrɔdasi fɛn fɛn tun b'a garder a y'olu sɔrɔdasi ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ a kɛrɛfɛ k'a bɛɛ bɔ a place la ka mɔgɔ kuraw ta ni si t'a to ni coup d'état tɛ k'i la i y'a faamuya b'a la n'an bɛ taa an bɛ se ninnu de tun y'an sigi kun ye min ye an ka sɔrɔdasiw fana ye d'ici le 22 septembre k'an fɛn fɛn tun bɛ MINUSMA bolo Mali bɛna bɛɛ récupérer a bɛɛ bɛna bila Mali ka bolo kan n'o kɛra o ye an kɛlen ye an yɛrɛ ye o y'an kɛlen ye i y'a faamuya b'a la an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye o de tun ye an sigi kun ye min ye Irisi vice ministre fana ye Irisi ka vice ministre ale fana tun bɛ Mali kɔnɔ coopération min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya b'a la ka taa dɔ fara sinsinli kan ka taa dɔ fara baarakɛɲɔgɔnya kan ka taa dɔ fara armée kan ka dɔ fara fɛnw kan i y'a faamuya la ale fana tun bɛ yen n'a bɔra Mali kɔnɔ a bɛ taa Burkina an sigikun tun ye nin de hakɛto bɛ kuma kɔnɔ a k'an bɛn lundi ni ala ma basi foyi k'a la parce que ala de ta ye nin ye d'ici lundi ala bɛ se k'an ka kalifa minɛ hali ni ala y'an ka kalifa minɛ d'ici lundi an tɔgɔ bɛ fɔ Mali tariku la fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke an kɛra an faso fɛ an y'an faso dɛmɛ k'an ka énergie perdu faso kama k'an ka santé perdu faso kama hali n'an sara bi fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke an fana tɔgɔ bɛ Mali histoire la fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke nin ye ala ta de ye ni ala ye lundi yira an na an bɛ yan n'a ma yira an na fana basi foyi t'a la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ.